i bismillah. Abna no jaranye. Ini tile fila. Akra tile fila. Na kɛra san yɛrɛ ne ni farala depuis 2020. Sisan bi 2021 na. O tiɲɛ. Donc e ni waati fɔlɔ. Waati yɛlɛmana. Waati yɛlɛmana. An bɛ dugawu kɛ kɛtɔw fana ka falen. Jango kɛta jugu minnu bɛ sen na sisan gɛlɛya minnu b'an senkɔrɔ. Ala ka olu falen Ablaye k'o kɛ ɲumanw ye. Amin ya rabbi. Tɔɔrɔ minnu b'an kan Ala ka o tɔɔrɔ kɛ lafiyaw ye. Bana minnu bɛ sen na Ala ka banaw kɛnɛya. Fiɲɛjugu min bɛ sen na ni o ye coronavirus Ala ka a fiɲɛjugu ta ka bɔ an ka Ablaye na. Amin ya rabbi. An b'a fɔ i sanbɛ. Ablaye n'o diyara n ye. Ala kana 2021 kɛ 2020 ɲɔgɔn ye dɛ. Amina. N b'o de ka dugawu Ala ka sini kɛnɛya d'i ma. Amina. Ka gɛrɛsɛgɛw foni ka hamina ko bɛɛ nɔgɔya. Amina. K'an kisi bana jugu ma. Amina. K'an kisi jugu tɔɔrɔ ma. Amina. N b'a fɔ i bisimila. Ala ka dugawu jaabi Ablaye. Ko dɔn bɛɛ ye dɔn ye dɛ mais ko seli dɔn tɛ dɔn gansan ye de bɔnna ko ten. Ko dɔn bɛɛ ye dɔn ye mais seli dɔn tɛ dɔn gansan ye. O tiɲɛ Ablaye. Naamu. Seli don. U b'a fɔ ten ko tasibila don don. Dɔw b'a fɔ ko lahɔrɔma don don. Naamu. Hakilijigin don don. O yafa yɛrɛ fana don Ablaye. Bato fana don don. N'i ye ninnu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan olu bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ don kelen min na a bɛ se ka dɔw bɛ se fara kan ma ka kɛɲɛ ni maaw ka faamuyaliw ye. Nka ni fɛn caman bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ selidon na bakuruba la. O de kama a fɔ ko selidon ni don tɔw tɛ kelen ye Ablaye. O b'ale danfara ka bɔ tɔw cɛ la. Don gansanw na an bɛ fɛn caman kɛ. Olu jate tɛ da olu bɛɛ kan. Nka selidon. Ablaye ni i m'a kɛ maa sugu fɛn o fɛn selidon i n'a fɔ maaw ka yafa i ma. Alahu akibaru. O b'o tɛ tiɲɛ ye. Ayiwa o kɔni. O de kan ka kɛ. Wala. Ayiwa. O y'a kɛ cogo de Ablaye. Bamanan dɛ. Bamananw ko bɛɛ n'i dɔn dɔ fana. Bɛɛ n'i ka don don. Wala kun bɛ fɔ. Dɔw yɛrɛ b'a fɔ bɛɛ n'i tile. Awɔ Ablaye o ye tiɲɛ ye o. Bɛɛ n'i ka don don. A fɔ cogo wɛrɛ la i ko ten bɛɛ n'i tile. Ablaye Ala ye mɔgɔ da a ye waati dɔ d'i ma i ka ko dɔw kɛ. Ayiwa. A bɛ se ka kɛ sisan fɔ cogo wɛrɛ la sanga. Sanga b'i la waati mun na. A fɔ ko Ala ye karisa kunnadiya nin ko in na. Ala ye se d'i ma k'i ka ko min kɛ. Waati min i b'o kɛ o waati maa si ka ko tɛ se k'o bali Ablaye. A b'a fɔ ko karisa b'a ka don na bi. Karisa b'a ka don na bi o b'a sɔrɔ nin sisan. Kuma dɔ maaw y'a ɲɛɲini ka dɛsɛ u ma se k'i bali k'a kɛ. Sabula Ala ka waati de don Ala ka ko bolodalen de don. Ni Ala ye ko min boloda ni maa ma se k'o bali u b'a fɔ ko karisa b'a ka don na. Sabula ko a waati ko bɛ ɲaga i bolo. Ko bɛ ɲa i bolo. I bɛ se ka yɛlɛ sanfɛ. O de kan fɔ ko karisa b'a ka don na. An b'a ku jeni mun ye ko diɲɛ ye tulon ni sɛbɛ ye ko mais sɛbɛ dɔn tulon tɛ dɛ. O tiɲɛ maaw kan ka nin ko fila danfara ka bɔ ɲɔgɔn na. A bɛɛ n'a jɔyɔrɔ de don Ablaye. Waati dɔw bɛ yen nɔ tulon kan ka kɛ. O bɛ adamaden yɛrɛ farikolo mako b'o la hakili mako bɛ tulonkɛ la waati dɔw la. Nka waati dɔw la sɛbɛ fana kan ka kɛ. Farikolo mako bɛ sɛbɛ la waati walasa ko dɔw ka ɲa. Nka n'i ye a ɲagami ɲɔgɔn na. Ablaye a bɛ kɛ sababu ye ka tiɲɛniba don i kun. Misali an bɛ baara min na tan. Sisan de kulonkɛ kɔni waati ayi. Kuma dɔ n'an di baara la an bɛ baro kan an bɛ yɛlɛ. Siga t'o la. Waati ye yɛlɛ ni kulonkɛ waati de ye. Nka n'an bɛ sɛbɛ la waati mun na o fana ye sɛbɛ waati de ye. Danfara de kan ka don ni ɲɔgɔn cɛ. U bɛɛ mako bɛ yen nka u bɛɛ kan ka bila yɔrɔ la Ablaye. Bamananw ko to ko diɲɛ ye tulon ni sɛbɛ mais sɛbɛ dɔn tulonkɛ tɛ yen. Tulonkɛ tɛ yen Ablaye. N'i tulonkɛ ko waati a bɛ tiɲɛ. A bɛ tiɲɛ. Ko bɛ tiɲɛ. Ala ka kisi o la. Amina. Bamanan dɛ bisimila gɛfɛ bɛ cogo di. Ayiwa bi ye janvier kalo tile 5 ye san 2021 ye. Fasiribaw kɔni ye sɛbɛnniw kɛ fasiri gafew kɔnɔ. An bɛna lajɛ ka fɛrɛtɛ fɔlɔ dɔw ɲɛfɔ maaw ye walasa faamuyali ka se ka sɔrɔ a ko la Ablaye. An bɛ lesɔrɔ kɛ gale ye o tɛ wa. O don. Bamanan b'a fɔ gale dɔw b'a fɔ fɔlɔ. O tɛ wa. O don. Ale ye mun sɛbɛn bi. Ayiwa a fɔra k'a fɔ ko kalata n ka fɔ lakɔlita min kun bololen don ka bila bi sɔgɔmada in na ko a bɔra dɔgɔkɔrɔ ka bila kalo tile 25 la ka sababu kɛ coronavirus ko min bɛ sen na sisan jama b'a la ka caya don o don walasa ka denmisɛnninw lakana ko kalanta bɔra a dɔgɔkɔrɔ ka bɛn waati wɛrɛw ma a bila an dan na Asumani Boyi Mayiga Asma ɲɛmaaba Ala ka sankura furu hukumu kɔnɔna na
a jira k'a fɔ ko jamana bɛ lahala min kɔnɔna na sisan ko ale bɛ ka ko lajɛ ni hakilimaya ye o hakilila ye min ye a ye o dɔ fana ɲɛfɔ ko siratigɛ la bilen coronavirus ko siratigɛ la ni nɛnɛ waati yɛrɛ la professeur Sungalu Daw ko ale ye ɲɛfɔli dɔw kɛ minnu bɛ se ka to maaw bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na ni waati na a ko bɛ bolo min kan chambre de commerce d'industrie du Mali ko maa minnu ni olu b'a la ka ɲɛmɔgɔya ɲini a bila ndani ko isɔri mɔgɔw kɛmɛ ka i nɛn don kumabɔ ni ɲɔgɔn cɛ minnu kamalen don faga nɔfɛ a bila ye gafe mun togo les échos b'a fɔ wele ale mun sɛbɛn ale y'a jira k'a fɔ ko kunnafoni minnu dira waati tɛmɛnen ninnu na k'a fɔ ko maa dɔw tun b'a fɛ ka jamana lamaga gologɛlɛ b'a lalon jamana kɔnɔ ko a ko sera a bɔra ese mɔgɔw ka bolo kan ni ka taa n'a ye sariya tigilamɔgɔw ka bolo kan procureur dɔ Kasogeye ale de b'a la ka ko sɛgɛsɛgɛ ko min tora la Bamako ko jalaki jumɛn de binnen don Bobo Sise kan fasiriba kɔni y'a jira k'a fɔ ko a ko daminɛ ko maaw kuma a ko kɛ ko sɛbɛnmaba ye nka ko taalen ɲɛfɛ ko don o don min bɛ n'ale ko i b'a ye k'a fɔ ko in bɛ kɛ siranko ye ko kunnafoni minnu di ko maaw jatigɛ les Échos mɔgɔw kɛlen don ka kuma dɔw fara ɲɔgɔn kan a ko siratigɛ la wale ko sa ko parti yɛlɛma ɲɛmaaba Dr Yusufu Jawara a jira k'a fɔ ko jamana ɲamakala ta nata ninnu na san 2022 ko olu kan ka cɛbɔ min sugandi k'o tɛna fili o kɛcogo la u bɛna maa sugandi min bɛ se ka sebaaya d'u ma kalata nata ninnu na a bila ndani Usmanu Goro ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Petit Goro segu dɔnko tigilama don a jira k'a fɔ ko dɔnkili kan ka maaw kalan a kan ka maaw lafaamuya ka maaw timinandiya ani ka maaw fara ɲɔgɔn kan a bila ndani kadɔkɛni a kumana yan dɛ kadɔkɛ tiɲɛ kadɔkɛni kadɔkɛni don i m'a fɔ Petit Goro Petit de Petit de Nia ayiwa l'indépendant kɛnyɛrɛ ala jira k'a fɔ ko Sumiru Boyima ka asuma ɲɛmaaba k'a jira k'a fɔ ko jamana si tɛ se ka taa ɲɛ farafarali kɔnɔ ni maaw ma ɲɔgɔn faamu ni maaw b'a la ka ɲɔgɔn kɛlɛ ko jamana si baara tɛ se ka kɛ ka jamana yiriwa o hukumu kɔnɔ a bila ndani san 2020 ko a kɔni tɛmɛna nka ko a ko gɛlɛman ni kojugu cayara kosɛbɛ ka daminɛ coronavirus la ka se fɔ i bɛ ka binni ma ka tɛmɛ Sumela Sise fo kana se Sumela Sise fatuli ma a bila ndani ko caman kɛra ko minnu ali silamɛ bɛ taa hiji ɲina coronavirus ko ali hiji ma kɛ ɲina 2020 gɛlɛyara dɛ ali hiji ma kɛ tiɲɛna mɔgɔw bɛ kuma bu ɲina o yɔrɔnin ko o tiɲɛ hali hiji ma kɛ maaw hakili m'a ye o tɛ hiji ma kɛ ɲina o tɛ kɔlɔlɔ ye kɔlɔlɔ don l'indicateur du renouveau ale y'a jira k'a fɔ ko URD ɲɛmɔgɔya la Sumela Sise kɔfɛ ko jɔn bɛna bila a nɔ la o kan bila la e bɛ se n b'a lajɛ i ma daminɛ i b'a dɔn i tɛ se yan o ye tiɲɛ a kuma ka ca cɛmancɛ fɛngɛ ko siratigɛ la koba minnu ni olu kan ka kɛ san 2021 kɔnɔ cɛmancɛ fɛngɛ ɲɛmaaba Daw ale kɛmɛ ka i ɲɛ don kumaba dɔw ni ɲɔgɔn cɛ adema PSG kɔnɔna na ko tɔndenkɔrɔ dɔw minnu kun bɔra waati tɛmɛnen na k'u seginna ka na tɔn kɔnɔ tuguni a bila ndani n seginna n cɛkɔrɔ ma o bɛ kɛ dɔnbagaya caya o ye tiɲɛ nka baasi fana tɛ Bamaciw kɛlɛli siratigɛ la ko colonel Elize Daw ko ale tun bɛ munumunu salo la jamana caman cɛla walasa ka se ka cɛdenw k'u timinandiya u ka se ka dɔ fara k'u su ka kɛ kɛlɛ kan cogo min na k'u su ka kɛ kɛlɛ kan k'u ja gɛlɛya o tɛ wa ayi d'accord nouvelle horizon ale y'a jira k'a fɔ ko an bɛ waati min na i ko sisan an ka jamana ɲɛmaaw kɔni ye kalata n k'a fɔ jamana lakɔlita bɔ a dɔgɔkɔrɔ ka bila kalo tile 25 nata in kan a ko yala ko an b'a la ka taa sira min kan u bɛna kalan di denmisɛnninw ma bɔlɔlɔw ni jabaraninsow sanfɛ tuguni wa o ɲininkali kɛlen don Faransi minisiri ɲɛsinnen don ka finitigiw ka ko ɲɛnabɔli ma Florence Parly ale y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko dɔ bɔli Faransi kɛlɛcɛw ka hakɛ la an ka jamana sahel jamanaw kɔnɔ ko a ko bɛna latigɛ jamana ɲɛmaaw ka tɔnsigiba senfɛ n'o wele ko sommet des chefs d'État africain k'u bɛna a ko latigɛ du G5 Sahel o wele ko sa ko finitigiw ka mugujugu pɛrɛn dɔ senfɛ dɔn sa ko maa dɔw sigidala maa dɔw kɔni ni tora a ko da fɛ
ko yala ko fili de kɛra wala ko lawuli kama o ɲininkali kana kɛlen don a ko siratigɛ la adama cɛmɔgɔ jara adama PSG y'a jira k'a fɔ ko tɔnden minnu seginna ka na communiste la o don ko nin tɛ communiste dama kungo ye ko a ko bɛna walankata ka se Mali fantɔw bɛɛ lajɛlen ma a bila nan n'a y'o bila kɛrɛfɛ ne jumɛn Mali Tribune ala y'a jira k'a fɔ ko OMVS kɛra sababu ye ni ka dɛmɛba don kayikaw ma mɔni siratigɛ la ni coronavirus waati ninnu na Organisation pour la mise en valeur du fleuve Sénégal k'u ye wulikajɔ caman kɛ kayi u ka baaraboloda dɔ hukumu kɔnɔna na walasa b'a to maaw bɛ se ka dɛmɛ cogo min na mɔni ani coronavirus kɛlɛli hukumu kɔnɔ o de kɔsɔn ko wari fura dɔw bɛ yen nɔ sisan wari fura wariw wari biye dɔw dɔw man ɲi warimisɛn dɔw yɛrɛ fana bɛ yen nɔ olu nugulen don aw k'a kɛ sababu ye ka gɛlɛya caman lase maa dɔw ma waati min ko sisan ko Sidiki Jabate miliyɔn 15 sara walasa b'a to fiɲɛbɔda bɛ se ka d'a ma cogo min n'o ye liberté provisoire ye yɔrɔ kun sɔrɔ man jɔ sɔrɔ la bila ma sɔrɔ la ka yɔrɔ sɔrɔ kɛnɛma ko c'est miliyɔn 15 ye Jaminatu Sangare ni ale ye CMS ɲɛmɔgɔba ye faso ka baarakɛlaw ka pension caisse malienne de sécurité sociale faso ka baarakɛlaw ka n'u taara lafiya la olu mun b'u ka musaka ko ɲɛnabɔ pension ko ɲɛnabɔ k'a y'a jira k'a fɔ ko walasa maakɔrɔw ka se ka lafiya u ka wariw sɔrɔli la k'u b'a la ka baara min kɛ sisan o de ka wari ci maaw ma u ka nɛgɛjuru siraw fɛ ka pension sara o sira fɛ a ka teli mais u k'u kɔrɔsi ko maa 2000 ɲɔgɔn na ko olu ka saraw b'a la ka di u ma sisan Orange Money fɛ Mali fan bɛɛ o kɛ a ko filanan fana u y'a daminɛ ka gɛrɛw la Mopti ni Segu ka gɛrɛw la yanni aw ka bɔ ka n'a fɔ Bamakɔ u b'a d'aw ma aw di yɔrɔ la nin bɛɛ ye fɛɛrɛ o ka ɲi o bɛɛ ka ɲi u ka baara kɛ walasa maaw ka lafiya fɔlɔ pension n'i ma wuli ka na Bamakɔ a tɛ ɲɛnabɔ sisan i sigiyɔrɔ la u bɛ se ka ɲɛnabɔ donc nin bɛɛ ye fɛɛrɛ kura ye Orange Money u b'a ci ma mais à laban n'u ma k'a ɲɛ ma a bɛ kɛ yuruguyurugu ye dɛ o de ye problème ye voilà n'u y'a kɛ ka kɛ ni fɛɛrɛ ye ka assurance k'a la ka sécurité k'a la ka vérifier sinon à laban ale yɛrɛ bɛna k'a dama problème ye sabula caman laban t'a sɔrɔ a siga t'o la Bamanan André i bɛ centre joli b'a dɔn min filɛ trésor kɛrɛfɛ a bɛ dibida a bɛ ni Modibo Keyita Selekeni na ale ni centre fɔlɔ tɛ a bɛ centre fɔlɔ la Mali la mais mɔgɔw t'a dɔn kosɛbɛ ne anw kɔni b'a dɔn mais mɔgɔw to t'a dɔn mun na parce que a bɛ an balimakɛ chrétien ka diinɛ bolo de kan olu ka centre de don donc mɔgɔ mun y'a sigi ka hakili ɲuman sɔrɔ a tɔgɔ tigi ye l'abbé David Traoré l'abbé David Traoré ale ye centre joliba dayɛlɛ le dimanche 5 janvier 1964 a ka kɔrɔ ni yɛrɛma hɔrɔnya talen san 4 dɔrɔn centre caman y'o sɔrɔ yen a ka kɔrɔ ni centre caman ye donc u y'a tɔgɔ da centre joliba don min na u b'a tɔgɔ fɔ l'abbé David Traoré ko an kana taa ɲini yɔrɔ jɛ dɛ centre joliba c'est en référence à l'appellation du fleuve Niger an ka joliba ko an kana taa yɔrɔ jan an ka taa yɔrɔ ɲini centre joliba a ka baji bannen bɛ yan mun Bamakɔ traversé ka Mali do tugu ɲɔgɔn na o ba joliba o tɔgɔ de taara ka da u ka centre la dit que notre centre le nom reprend l'appellation bambara du fleuve Niger qu'on appelle le Grand Joliba. Bajoliba. Donc centre Joliba. Au centre là, au Watini, tubabu tara, a hatro nyinini kelaw, doni kelaw ko ta nyinini ke, marabi ke yoromina, conférence ke yoromina o tuma chanya. Donc à Kera au Koundé, on dit c'est un centre qui se veut un lieu de contact, un lieu de réflexion commune, un lieu de problèmes où on va traiter les problèmes du Mali et de l'Afrique. C'est un lieu où on va faire une bibliothèque pour ceux qui veulent savoir et lire, un centre de documentation et un lieu de conférence pour les gens. Donc, aka confleni, we are de la kam. Voilà. Ko amna leje, ka tasibla ke, ka hakik jagabo ke, ka gafo sigala mo gobe se ka gafo munta ka kalanka al no ka dunya soro. Ka documentation kala. Na ba fe ka conférence ke nyongo yefana, abuna ka nyongo ka akokume ke ferle o yorol. A yɔrɔ ka ɲi ne ye siɲɛ damadɔ kɛ yen a yɔrɔ in ka ɲi a lafiyalen don kosɛbɛ a lafiyalen don donc
Abe David ale de malien yɛrɛ halala mun kɛra tubabu mori Mali la a sabanan de. Tubabu mori sabanan. Fɔlɔ o ye Prosper Kamara n delila k'o fɔ ye. Il a été ordonné prêtre en 1936 le 20 juin. A filanan ça c'est le père François Diallo. François Diallo a été ordonné prêtre le 29 juillet 1939. À sabanan de ye l'abbé David Traoré, il a été ordonné prêtre le 27 mars 1950 à la grande cathédrale de Bamako par Monseigneur Pierre Leclerc. Allez à Tanyana, le 11 mai 1987. 1987. Donc, au cas centre à Salva Togobala, chrétien Betanyogon ye Yoromina Seveninkoro, au Soni Fanaba, allez, Togola, Kake Bonyo Sigi Alem. Donc, on va faire quoi de faux. On va faire quoi de mauvais. Donc, allez des centres corrects. À quoi du centre Tchamé Malikono. 1963 quand même. 1964. 64. Ah, donc, il y a un corona Tchamé. Voilà. On va voir Traoré. On va jeter. Et puis, il va marquer David Traoré, André Traoré. Il va marquer. Oh, c'est moi, oui, ça. Voilà. Quand même.